Niye Badri kɛlɛ don ye kɛlɛ fɔlɔ min n'a kɛra silamɛya histoire kɔnɔ ni ye o don ye dɛ. N balimakɛ n balimamuso ni ye anw ka video ta ko duruna ye. Alakira Muhamadu alayhi salatu wa salama a ka ɲɛnamaya min n'an y'an kale. N bɛ ɲɛfɔliw ni yiraliw kɛ aw ye. Ni ye o ye Alakira alayhi salatu wa salama a ka sahabaw ni kafiriw u bɛna kari ɲɔgɔn na nin don kabako kɛra nin don dɛ. Kafirikɛ kafalenba yadalenba min n'a y'a disi gosi a jɔlen filɛ a ko Muhamadu i dalen don i ka cɛ minnu na cɛ kisɛw makankaw anw ɲɔgɔn u bɔ ka na an k'olu bila lahara o ka kɛ worobila ye ko daminɛ bali daminɛ o yɔrɔ la Hamza ko Ubeyida bɛmi Ubeyida bɔra k'i jɔ Hamza ko ani ale ani Imamu Ali Badara dafila bɔlen filɛ k'i jɔ kafiri jigitigɛ muru a bɔra Hamza y'i kanto silamɛw ma ko Alakira ko k'a fɔ aw ye a ko bi don in na silamɛ foyi tɛ kafiriw faga walima ka to fagali la kafiriw ka i faga e k'o kɛ i ɲɛsinnen o ma kɛ e kɔ dilen o ma kɛ e bolilen o ma kɛ e siralen e sabatilen i sabalilen e ka saw la ko fɔ Allahu k'i don a ka alijinɛ kɔnɔ sara min bɛ su ye bi nin kɛnɛ kan o ye alijinɛ direct ye dɛ suhadaw su bɛ tile alijinɛ kɔnɔ olu tɛ ɲininka dɛ. An bɛna masiranka sɔ kɛ taa la nin yɔrɔ in na Hamza ko cɛbɔ dan ye yɛrɛ bɔ ye dɛ ala ka waraba wara minɛ wara kafiriw mana cɛba min ye n'u jaw bɛ haba Ali Badara ka fariya a ma se ma k'o fɔ maa ye an bɛna kari ɲɔgɔn na silamɛw a ko anw de y'aw ka maabaw ye ɲa dɔn aw bɛ anw de kɔ an ka tɛmɛ n'a ye la ilaha illallah Muhammadun rasulullah anw bɛ an ka kumakan kan an ka kumakan in kelen de la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ani yɔrɔ la kafiriw ni silamɛw y'u kɛ ɲɔgɔn na ni ye Ubeyida ni cɛ ye ɲɔgɔn na dɛ Allah kafirikɛ Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah ni yɔrɔ la cɛminɛcɛ Imamu Ali Badara min kɛlɛ kɔnɔna ale bɛ kɛ cɛw baw n'u faw ye a bɛna cɛ dege kɛlɛ la a b'a kɔnɔ la ilaha illallah Allahu akbar ala ni fana ye fagali qualité dɔ ye ko ni maa ka n'i jugu kɛ ala ka cɛw ye ko ni maa filan tɛ Alakira ka sahabaw ye ko maa kana i jugu kɛ silamɛya ye sa diinɛ min ni ala y'a dɛmɛ a b'a dɛmɛ fo ka se diɲɛ wuli ma diinɛ in tɛ ben Ubeyida a b'a kɔnɔ kafirikɛ fana ye a turu Ubeyida la ninnu fila bɛɛ y'a turu ɲɔgɔn na mais Ubeyida ka sɔgɔli de juguyara kosɛbɛ la ilaha illallah mɛlɛkɛw teliyara ni kafiriba saba ni ye jahanama tasuma kɔnɔ wallahi